يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين أمي على تنوك ولي من دونك صلي على كربك أني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغ رلون أني مامنو تقولوا لني بارج من كليه فوق سيدون لبا مالا كننا وبلا جلين يولا نامبر أمبا فلكان من دمنا كشي أجمعته هنا على بان بركة بعدين تبشر فلا جبوا مالكنا مالكك أمبا فوق ولي من دسنا أني وتي بلا جلين أو كنيا مدليلا بجمع كتبا كنا كنا نامبا ولا دنيا كفو أمبي بماكو كنا من بولكو باكو جكرنا أسي مصر لا مي المنبا تقولكو Imam Abubakar Konta ayam bismillah aka misiri bayin konnana baraw nundona ni kabla kutuba ye fokata se misiri weloma fokata se imam ka kutuba bama ay kutuba min boli nyogon yamariya kani nyumaya ye ani nyogon fatani kan ka bo jugumama ni ga tabla juma joko fla selila ni alislamé ni soralo la anga je anga nyamada ofe hayya lis-salat حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله الحمد لله رب العالمين تنوب الله سبحانه وتعالى ألم يدبا ماي تنوب الله سبحانه وتعالى ألم يناين إسلام الدين يندفع كدين أن على كرامته صلى الله عليه وسلم تنوب الله سبحانه وتعالى ألم ينايا كنيمو بلدين تيمه أن على كرامته صلى الله عليه وآله وسلم وكلا كان ولا كرامتون كه مانتون لا سهير ماني مانتون مني مانتون بلجلين كنا أونيا غالو ده كفساني مانتون تو بلجلين أكلا كاتشيد ما ينو يا لك محمد صلى الله عليه وسلم أياتي كابو أون لا أون دودو على كلا كنت جناي على كلا كنت وقلاي على كلا كنت ملكاي هذا ما دين كنو أون يوانا ده كنو هذا ما دين ده كنو الله سبحانه وتعالى كآية بو على كربو لكلا أنكا كأنسانيا أندسكونا كأنسانيا أنفركلولا ويعلمنا الكتاب والحكمة ككلك على الدنيا كأنكلا الله سبحانه وتعالى كقرآن بينا أنا أكون كيري تنمو أنا أكون شريع نمو على كرك ما لكلا أنا كصحابة أبو لكلا نبلا جلينا بل إسلام منتم بلا جلينا كلاننا ولا على تنو akan nema ka nema mina ka ca wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha na ko bala kan nema jati wallahi an tika ala kan nema jati ala kan nema bilil bado jumehi arma dimbe ka fiemi yere mina ka bla nema titemo ka kina mi farila nema titemo ka ala kan nema aka ca ala wadi fa Qur'an ko kunna ma jati nan kan ba jati an tika nema nun jati ka sai adana wala kan kem maye mami me ala kan nemo donc ala barkada aka nemo na ami sharia ka fu mashite mami ni bato kan ka tiena funa kira Allah subhanahu wa ta'ala kele masakele no jenyote Allah subhanahu wa ta'ala la sharia kuma kana mi ni ma yake ki yere bakun tanga abike tangala wona son here mai iye maka mi yafi dala asabatile no iduskun kono ibarake na ye fokata se isayama abeke sababu ka ikise ka ba alkama jodo la jabama ya rabbi ala ka sabati anda ka sabati anduskuna ka sabati anga kewale wala ya rabbi ala ko no wayani amikla ka sharia ka fala kira muhammad ala ka jonu wa ka cide du ala ale de ci ka ke hine dan fem bela jile ne man kishi o be ala kira muhammad ka ana so mo sanamo ana ka sahaba nyimo ani mo gonmo mun tura ru ko ni bara nyman kay
فقط تسي الكما جودوما ala kanina aw soro o manjumon tela solini nemana ni obeke on afobaga kelen kelen bela jele yele ka ke noro ye iye ki bo dibi kelen kelen bela jele la ala kira kan soli of samantiyat se ka foka se adana amani na ala fe ala ka foli no ganin aw bela jele kelen kelen ala juma shu ani juma kle anga salatu chaya ala kira muhammad kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o bela jele tamani ko fe nen aw bela jele kodo mba dam na ngira bakuna ka kla ka nyesi aw ira kelen kelen bema amunu nyabine la ni watina amunu klobine la ni watina anga sira allah subhanahu wa ta'ala ne an seko da majrala anga sira ala ne dugula anga sira ala ne bangila ni ma mangudura ka foko kari be sira ala ne wallahi mangudu dafalen bela jele ndirima ni ma mangudura ka foko kari te sira ala ne le butete mo gande ala kanina aw bela jelen kishi umma ya rabbal alamin ala ka ala nisra ya ala kun no yam bela jelen ayuhal mu'minun mbalma mu'minun kanga donga foni islam dina min flani atamasiru la bil bado yjmai al amru bil ma'ruf kay yamaralika ni man kaliye wan nahyi anil munkar ani kaklaka balika ka ba ko juguni ko munu koneno ru kelima nyanga dinai atamasiri badoy nyanga dinai a fem badoy insha Allah bi kutba bina boli odeka kanyon yamara ni nyumai kanyon fatena ka bo dumama kada ka jamana mo bola ame wati min ambela dilem mako be ola ni adama den kera ko matila mami ba fo kari ni ndabla kari ni ngeni de kai iga maya akagele akasekanya fo mo de ka soro mimba afi ni ndabla ni kai ni mai o no ti adama den adron avec baray ala ka akli nyumani famu nyuma ala ka dinin aw bala jelema ya rabbal alamin wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar amarakum Allah bihi kanyuma yamarani nyuman kali kanyuma fatana ka bo duguma kalima Allah subhanahu wa ta'ala de an yamarani we alquran kono alquran aya min bafo wal takun minkum ummatun yad'una ila al khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar wal takun minkum ummah kum manton do kasro ni alakram manton chela munu be wele ke kata herema ube yamara ke ni nyuman kele ube balle ke ka bo duguma ira fenema ni o sorola ni manton chela alhamdulillah rabbil alamin ngano ma soro ni manton chela ambal muslima wa ke bara ide kada ka fo mo de kasro mi ma fa ko nyinke ni mai mi me yamara ke ni nyuman kele mi be balle ke ka bo duguma ma على كلام مفعل صلى الله عليه وسلم ويقول صلى الله عليه وسلم مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر أي مركني نماي أي مغوي مراني نمان كلي واكو فتانيا كو بليك بكو جوجو كلمة ني على كلام كما كان صلى الله عليه وآله وسلم ويقول الإمام ابن حزم رحمه الله ألفنكو كن إسلام منتو بلا جلين بناكا اختلافته موكلني مغني نيونته ني مانتو انچلا كفوكو كان يامرا كني نيماي كباليك كبدغما ما كو واجب دي دو امبلا جيلين كا مسؤوليه دو امبلا جيلين كا ريسبونسابيلتي دو امبلا جيلين كا امبا كان ان جورفا اكللا والامر بالمعروف والنهي عن المنكر وظيفه الرسل كيامنا كني نيماي كباليك بكو كلمه ni bara mechebe ala ka kira nununa nabi nyima nununa ni fonction bu bolo ni no ka fonction ni no ka baray ka bo yamara ni nyima ka mo fatena ka bo jugumama anu no fetu ko baka kelin kelin bela jele ala kira man kuturani ni sallallahu alaihi wasallam nin kira ala kira ka man kutu doye bal ni bse ka fo ala kira ka man kutu folo folo yere ni kadaka anana alquran kono الله سبحانه وتعالى الذين يتبعون الرسول النبي الأمية الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر الذين يتبعون الرسول مؤمن نوبتو على كيراكو عن النبي الذي يجدونه مكتوبا عندهم
ale ala kira min n'u b'a sɔrɔ a tɔgɔ sɛbɛnnen don u ka gafew kɔnɔ u yɛrɛ fɛ yen a bɛ tawurata kɔnɔ u bolo yen a bɛ injila kɔnɔ u bolo yen minnu tugura alakira kɔ ka bɔ yahudiya la ka bɔ nasara la ka don silamɛya la ka tugu alakira kɔ olu b'a ye k'a fɔ a b'u ka gafe kɔnɔ a bɛ tawurata kɔnɔ a bɛ injila kɔnɔ alakira tɔgɔ bɛ yen a sɛbɛnnen bɛ yen fo ni min y'a dogo dɛ sinɔn a bɛ yen wa alakira tɛ dɔwɛrɛ f'u ye koyi ya'muruhum bil ma'ruf a b'u yamara ni ɲuman de wa yanhahum anil munkar a bɛ tila k'u bali ka bɔ juguman kɛli ma o ɲuman ye jumɛn ye ka ala dɔn kelen ye kana fila fara ala kan ɲuman tɛ jamaw kan dɛ ka tila ka baara ɲuman kɛ u ka seli u ka sun alakira bɛ nin de f'u ye ka tila k'u bali ka bɔ fila fara ala kan ka ala sɔsɔ a b'u bali ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma alakira kɔni sallallahu alaihi wa alihi wa sallam n'a ko adamaden ma fɛn o fɛn kɛ wallahi i ka hɛrɛ de b'a la n'a ko fɛn o fɛn to yen i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ de t'a la ala k'an kɛ maa ye maa minnu bɛ kumakan lamɛn ka baara kɛ ni a ye ya rabbi ala k'an kunnaja ala ka limana d'an ma wa huwa a'zamu sifatin min sifati ahli al-iman ka yamarali kɛ ni ɲuman ye ka bali kɛ ka bɔ juguman ma o ye mankutu ye kabini limaniyajɔnw ka mankutu la limaniyajɔn minnu n'u olu bɛ faranfasiya ka u ni mɔgɔ tɔw bɔ ɲɔgɔn na u bɛ bonya sɔrɔ ni o kɛli ye maa tɔw kan ka d'a kan maa o maa de kɛra k'e bɛ ka yamaruya kɛ ni ɲuman ye i bɛ ka bali kɛ ka bɔ fataniya i bɛ ka mɔgɔw fataniya ka bɔ juguman kɛli ma ko i bɛ ka nabi ɲumanw ka baara i bɛ ka o de kɛ i bɛ ka ala ka kira ninnu ka baara de kɛ ka d'a kan maa minnu kɛra nabi ɲuman ye ka kɛ silamɛ ɲuman ye olu tɛ balo u yɛrɛbakun dɔrɔn kama wa innama ya'ishuna li anfusihim wa li ghayrihim olu bɛ ɲɛnamaya ka balo u yɛrɛbakun ani maa wɛrɛ de ka dilanni kama n'u ka ɲɛni kama an'u ka kisi kama silamɛ kana kɛ ko e kɔni bɛ i yɛrɛ ka kisi dɔrɔn de jɔrɔ i tɛ jɔrɔ maa wɛrɛ si ka kisi la ni i yɛrɛ dɔrɔn tɛ malaw taala deli ala k'an kɛ kanda jɔn ye ka tila k'an kɛ kanda sababu ye ka mɔgɔ dɔ kana ka taa alisilamɛya diinɛ ma ya rabbi ala k'an kɛ o mɔgɔ dɔ ye wa li annahum warasatul anbiya ka d'a kan maa limanajɔnw silamɛ ɲuman minnu bɛ nin baara in na olu ye ala ka nabi ɲumanw olu tiɲɛ tabaga de ye wal anbiya lam yuwarrisu dinara wala dirhama ala ka nabi ɲuman ninnu olu ma fɛn to u kɔ min tiɲɛ bɛ taa kabini sanu na u bɛ warijɛ la nabi ɲuman ni kira ninnu ma taa u si de ma taa ka sanu caman ba t'u kɔ u bɛ ka warijɛ caman ba de t'u kɔ ko mɔgɔw b'o tiɲɛ ta wa innama warrasul ilma olu bɛ dɔnni de t'u kɔ mɔgɔ bɛ dɔnni min tiɲɛ ta o kɔfɛ ya rabbi ala k'an kɛ o dɔnni ninnu tiɲɛ tabaga ye ya rabbal alamin faman akhazahu akhaza bihazzin wafir ni mɔgɔ min minɛni kɛ o dɔnni in na ko i ye nin yɔrɔ minɛ nin yɔrɔ min ni a ka bon dɛ ou bien a fɛrɛlen don kosɛbɛ dɛ ya rabbi ala k'an nin yɔrɔ kɛ o dɔnni in na nin yɔrɔba ye ya rabbal alamin allahu subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔ ko walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ko mu'mini cɛmanw ani mu'mini musomanw olu dɔ de dɔ teri ye silamɛ kan k'a teri k'a silamɛ ɲɔgɔn de mu'mini kan k'a teri k'a mu'mini ɲɔgɔn de k'a k'i kunnafɔ ɲɔgɔn ye ka d'a kan olu yɛrɛ damaw ya'muruna bil ma'ruf u bɛ ɲɔgɔn yamara ni ɲuman kɛli ye wa yanhauna 'anil munkar u bɛ tila ka ɲɔgɔn fataniya ka bɔ ko minnu kɔnnen don kojugu ninnu kɛli ma ni ala ye teri d'i ma ala ye jɛɲɔgɔn d'i ma min b'a f'i ye ko kari nin dabila nin ka ɲi nin man ɲi o ye jɛɲɔgɔn ɲuman ye dɛ mɛ teri min bɛ su ka taa ala sɔsɔ de ma ka taa filankafoya ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma ya rabbal alamin ala ka hakili ɲuman ni faamu ɲuman ala k'a d'an ma wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar min sifati ahli al janna ka yamara kɛ ni ɲuman ye ka fataniyali kɛ ka bɔ juguman ma o ye mankutu ye kabini aljɛnɛ dunkew ka mankutu la aljɛnɛ dunke minnu allazina ba'u anfusahum wa amwalahum lillah minnu y'u ni k'a feere ala ma k'u ka nafolo k'a bɛɛ lajɛlen di ala ma wa yashtarul janna ka tila ka aljɛnɛ san allahu subhanahu wa ta'ala bolo fa ashu su'ada wa matu shuhada u balola u kunna ka di wa bɛ bɔ nin ɲɛnamaya kɔnɔ n'u kunna jadi fana ye ya rabbi ala k'an fara o maaw kan ya rabbal alamin wa wajadu lazzata dunya qabla al akhirah diɲɛ ɲɛnamaya damu u b'o sɔrɔ yan'u ka bɔ
nin jeng kono kata lahara wa lahara jodon foytu ni kishi referete ya rabbi ala ko no ni aw bela jale hal sa ala bi kulu mo gonmanu ala bi kulu man ko tude fo ko ulu doy jumay at-ta'ibun al-abidun al-hamidun ulu tubi bagawdu ala batu bagawdu ala tanu bagawdu as-sa'ihun sum bagawdu ar-raki'un ruku kalawdu as-sajidun sujud kalawdu al-amiruna bil ma'ruf wa yamaraka bagawdu ni man kali wan nahuna 'anil munkar wa balli bagawdu ka bo juguma fe kalima wal hafizuna li hududillah wa bagawdu munu be alaka daw ubulu kolosi ubu janto alaka dawna wa bashiril mu'minin alako alakrama ni mo mun fle unisondia ni mu'min mun fle unisondia ni aljana alkiyama joduna ya rabbi alaka kani manun doy alaka kan mu'miniye ibadallah wa bil amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar yakunu at-tasbit fil ardi wat tamkin kaya manalika ni nyumaye ka fatene ka ba dugmama ore ba to sabati be ka dugukolo kokan sabati be ka dugukolo kokan hakli sigi be ka dugukolo kokan ore ba to basigi be na dugukolo kokan ko dallu ke jumaye allah subhanahu wa ta'ala ko qur'ane kono allazina in makkannahum fil ard aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur Allahu akbar ko allazina in makkannahum fil ard ulude moy mamnu ni ulu sabatira ni ndugo kolo insanfe aqamu as-salat wa sali joni ndugo kolo inka wa atu az-zakat wa klaka jagati ni ndugo kolo inka wa klaka mogo yamaria ni nyuman kele we mogo fatania kabo juguman kelema wa kanga don ko laban nyuma وبي الله سبحانه وتعالى يقول لك يرد العباف والعاقبة للمتقين لما كن ما هو على نسران باو لتاي ما من مبارك على نسران باتت من نون كان على كان على نسران باي لما كن ما على كدين أو بلا جريمة يا رب العالمين عباد الله وبالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كانت الخيرية لهذه الأمة على غيرها من الأمم ni nyuma yamara ni nyuma kale kan nyuma bale ka wajuman kalima o sababu ya de la on kera manton la son heremaye manton tawcela ala kera manton sallallahu alaihi wasallam kada ka am nyuma yamara ni nyuma am nyuma fatanya ka wajuma ma o de ya to on sera kan ke manton la son heremaye manton to temene nun cela ulu ya anda jeni ma ya bolila me lahara jodo amuni sancede ko dalu ke jmay الله سبحانه وتعالى القرآن كنو كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله كأو كلام من تقول لا صهير ما هي من لبورا مويه كذاك أبني ويا مرني نمان كلي وأبني وفتنا كبجوا ما كلمة وأبكلك اللمنيا الله سبحانه وتعالى لا إماي دون ala kira manton hal sangan jija ni mbaraina barami yato ni am sara ni manton toye anga ni wanya manani man kale anga ni fatani aka ba dugman kalima anga kala kalima ni allah subhanahu wa ta'ala la ya rabbi ala ko kalinu gadin aw bela jere ala ko kalinu wayaye ala ko kalinu wayaye kadaka barami do amano hal ni kebe ni baraka bi fo doga fo ko kari o mana karam gadam nat madme ni wajul kala ita misrila kasoro wajuli kala doron ko ngota koy ni kira salama nyuma ki mu'mini yili man ya joy ni kanga ki ga hami ni kanga ki ga masuliyai ni ko do mi mai ika fati la moy na be nyuma fene la ala encourager aka do fara kan mayaka maka ke ambela jelen sigilino kan dadi ma be juma ke ka kuma ala be ka soso ite ka kuma anu me ka tawsara de kan jamana me ka tawsara de kan bi de hal ni do ko do ke mbeda kambi ere balma do dedo ni ma fara ka fo ki ba ladi to do la be ba blasera to do la be ka fo ki ba bugo be problème soro le kaka vidéo ati enye sala silamɛ dun silamɛ den yɛrɛ fana don ala ka limana d'a ma ala k'an sɔn ala ɲɛsiranya la ala k'an kunnaja dabanko ɲuman ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم صلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، لقد تخلى الكثير من المسلمين اليوم عن هذا الواجب، فها هم يرون المنكرات تعج بها الطرقات والبقاع، فلا يأمرون بمعروف ولا ينهون عن منكر، ولا يتبعون غافلا، ولا يخوفون مجاهرا، ولا محذرين لاهيا لاعبا، ويوشك أن يؤمهم الله بعقاب من عنده. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. أمبل مسلمو كوبي أمي واتي من أبي أمي كلمي من أبي ما جامان كلنو كا إجامبو نيوان يامرانا ني نيوان كلي كان نيوان باليا كان نيوان بالي كابو دومان كلمة مو جامان كمي كا إيرلا ني نينكو أتي مو جامان دي كا بروغرامنا بيبلوكو ني المامو ني كباراي ني كرامو دي كباراي ني واجول كلاو دي كباراي أمون تيكو أنتي مو كلاني أون سنتني باراينا. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقني جامو توي أبو بكر كونتا. إمام كونتا أنصري ما بي باكو جيكرونيا إن شاء الله. يا باكو في أمي فكادو إمام أنت كا المامية نيما كلا إيكا كلا أنت من السرا منو في أني بيبورا منا أني مسير صلى سبب منا أني المامية رسوا ونيتشين والما نيا صلى سبب إن شاء الله. أيوة الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أمي سلامة بلاد الإنفو جمعة سلين كوفي كانني الله سبحانه وتعالى في أمرك بتو منك كجمعة سلين منك على كامناني على كامنا سلامة بلاد الإن ما منو نيابانا نواتينا منو كلوانا نواتينا أمي بلاد الإنفو ككلا كتلي شريف لا ما هو بلاد الإنفو أبارك الله وني أنكرمو ونامفا السيد عثمان شريف مدان حيدرا أنا فولي باي على كانيا على كشيني كنادي أو ينيغالي منك الحمد لله ني نيغالي كاي ني هيري أني مبتي كوي مبتي مراد دوغو دوبي وافو ngonya de anga duguye wala anye bozoye angoni sorolaya anga nyinama yake ya nga otabali ko anti tanga dugula am fa be boromna if fa be boromna o yika dugude anga dugu to ngoya abe mopti maradila alhamdulillah. donc tokoroba de ko misri almami wala tokoroba de ko misri almami am fadu ankara modo kadaka ale an tresebe bay sinu mim alif lam mim ra ale da jirana ya rabbi alaka hinala ale togode alhaji alimam muktar konta wala ne abubakar konta inshallah ay min ke misrina agatani sambisa bay o anti kalam wore dona ni alete asana sira kalana doma ale da antrem na ka andu kalana ka qur'ana kalan ka ba o ko fe ka kitabu chaman kala ale rebulu o ala yake adesera o anfene wula ka jo ka do fara donika ka kitabu wero kala khutbatul minbariya kitabu numbe kulu kala ka faranga ka doni wero kala ka faraka kadaka ni makir almami ni sigira wero kele kiti kala ke o filide donc almamiati ma bali kalama mogoti korba kalama dimsena fenati kalana mo korbati kalana ni chesri ibe doni soro ngani du mi chesri ite doni soro de tahunya fla misri taru inshallah alhamdulillah ala kan so ababe misri sigida ka misri de kadaka misri place de yan ala ni anfao ani ademe bagaw misri commission mogola o ka wuli ka jo o de atu misri insera ka soro suno tablo wera mogo tu nyebe yoro ina ka ke tablo wera ke yoro
nka alhamdulillah ala y'a nɔgɔya olu de ka kɛ misiri ye donc quartier ka misiri de don mais olu de ka wulikajɔ o de y'a to misiri nin sera ka sɔrɔ ka d'a kan cɛkɔrɔba alhamdulillah a ye cɛsiri caman kɛ kabini 2000 ma se a bɛ quartier in kɔnɔ yan a bɛ taa ni ka segin ka so ani misiri cɛ k'a sɔrɔ foyi tun tɛ yan nɔ biriki dɔrɔn de korilen don ka cɛncɛn k'a kɔnɔ a bɛ mɔgɔw seli yan a bɛ taa ka so seli fana lazara a bɛ mɔgɔw seli yan fitiri ni fɛn a bɛ mɔgɔw seli a bɛɛ la a bɛ segin ka taa ka so o y'a sɔrɔ maa si tɛ yan mɔgɔ minnu nana sɔrɔ o baara la u ka santiw bɛ yan u bɛ k'u ka duw jɔ olu farala kan k'a dɛmɛ komi ala ka so don fo ka taa fɔ ko misiri dɔ sɔrɔla azansi dɔ ye misiri nin jɔ k'a kɛ misiri fitinin ye mais misiri tun ma bon bon misiri a ka dɔgɔn a tɔ tun ye kɛnɛjɛ de mɔgɔw bɛ seli maa min bɛ seli misiri kɔnɔ a tɛ tɛmɛ maa 200 kan a tɔ bɛɛ bɛ seli tile kɔrɔ an ye waati jan kɛ o la fo ala y'a kɛ an nana sababu ɲuman sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ ko ala ka sababu ɲuman d'a ma misiri bɛ se ka bɔ ni lahala in na k'a bonya an tora o sigi de la fo ala ye sababu ɲuman d'a ma maa kelen de ye nin misiri in jɔ k'a ban a filɛ cogoya min na tan don min na a nana a y'a alimami ɲini k'a yɔrɔ ye a taara alimami fɛ yen n'o ye ne ka cɛkɔrɔba ye ko tuma na u bɛ ka misiri jɔliko kuma min fɔ u b'a fɔ misiri in ka jɔ wa cɛkɔrɔba ko o de y'ale ka laɲini ye ale ka dugawu ye o de ye ala ka sababu ɲuman k'a ye ka mɔgɔ ɲuman d'a ma min bɛ se ka misiri in bɔ tan ko maa min ye layidu ta ale ye a bɛ se maa 3 ma dɔw taara o ma segin fɔlɔ yɛrɛ nin ye layidu d'a ma ni ala sɔnn'a ma misiri in a b'a jɔ k'a d'a ma ala y'a kɛ ale kɛra sababu ye ka misiri fitinin ci ka bɔ yen ka so passement ci 2011-2012 misiri baara bɛɛ kɛra o la ka ban miliyɔn 200 a kelen y'o de don misiri in na m'a fɔ mɔgɔ de ma dɔwɛrɛ kɛ mɔgɔ bɛ minnu ye miliyɔn caman di misiri baara tɛ ban hali sisan yɔrɔ dɔ bɛ minnu kan ka dilan i y'a faamu ale kɔni miliyɔn 200 di ka misiri in jɔ ka kɛ nin lahala ye donc faut que an ka dugawu k'a ye mɔgɔ mɔgɔ juma seli misiri in kɔnɔ bi a ka baraji a b'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ i y'a faamu an bɛ dugawu kɛ ala k'a k'a ye sɔrɔkatul jariya ye minnu ye misiri in sinsin n'o ye ne ka cɛkɔrɔba n'a dɛmɛbagaw ye misiri biro mɔgɔw la ka dugawu kɛ olu yɛrɛ fana ye minnu fatura ya rabbi ala ka hin'u la ala ka yafa k'u ma minnu yɛrɛ bɛ a baara la hali sini an minnu bɛ a baara la hali sini donc an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di an ma ne ka cɛkɔrɔba de tun ye alimami ye ale fatura 2020 a commencera ka bana accident kɛ a dɛsɛra 2020 ala kɔni y'a ka kalifa minɛ a la alhamdulillah o kɔfɛ alisilamɛw misiri kɔnɔmɔgɔw ne y'a den de ye u bɛɛ bɛ n dɔn kabini ne ka dɔgɔ ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ mɔgɔ seli dɔɔni ko olu ka danaya bɛ ne kan ni cɛkɔrɔba tɛ ka ban u b'a fɛ ne ka bila cɛkɔrɔba nɔ na ne fana bilala a nɔ na ni lahala in na n ka nayibuw bɛ yan donc an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma alhamdulilahi rabbil alamin an baden tɛ bɛsiri fila lajɛbaga mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn bi an ka juma kutuba kɛnɛ kɔnɔna na an tun bɛ bakɔ jikɔrɔ ni aseyi la misiri min alimamiba tɔgɔ ko ustaz abubakar kɔnta a y'an bisimila a ka misiriba in kɔnɔ an b'a fo ka wale ɲuman dɔn k'a ka misiri kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen fo an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil makam aseyidi sherif usman madan haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أكم بجمع وشكرا لكم في أمان الله. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.